Bienvenue à Asikiem Boutique où l'Amérique s'invite chez vous. Vous cherchez des produits de qualité pour toute la famille, n'allez plus loin. Asikiem Boutique vous offre une large gamme de soins pour les cheveux, le visage et le corps adaptés à tous vos besoins. Chers beaux gosses, découvrez nos produits exclusifs de gel douche et de savon pour une peau éclatante. Pour les passionnés de la santé, retrouvez nos protéines multivitaminées et nos collagènes pour un bien-être quotidien. Chère maman, nous avons également pensé à vos petits anges. Des produits spécialement conçus pour enfants, assurant douceur et protection. Mais ce n'est pas tout. Chez Asikiem Boutique, les belles dames sont aussi servies. Nous proposons des épices savoureuses pour relever le goût de vos plats, les fameux produits Palmer's pour une hydratation parfaite, ainsi qu'une gamme de maquillage de qualité pour sublimer vos visages. Asikiem Boutique, l'Amérique chez vous avec des produits de qualité et diversifiés. Venez découvrir votre univers beauté, soins et santé aujourd'hui même. Pour nous retrouver, appelez-nous au 82 53 53 53 ou déplacez-vous à l'ACI 2000 près de Bougiba après la Canam. Avec Asikiem Boutique, c'est l'Amérique à la maison. Tena saga fagantena mishi faga muga jama hulu belentai. I'm OG baby mega trap willy mime sega jama giri nugo megi money nugo trap wari start falega sega na jama giri joy safi digi boy nani wari misira bonu bebe party hanga trap dollar willy hanga push down the city willy. Okay. Salam à toutes et à tous. J'espère que Bachita là. Ne koni Bachifou etenena. Bi an yalala anana an yere sor. Sugun kurari la. Bon abado anga bara o talan dini shedile. Anana bi kana talan dagabana dota. Quartier dagabana fenena. Parce que beniga bara de quoi, ibe bara chamanke me. Wasoro kondo be no ibe sola me mo to la ko don ko sebe. Bolongono ar anga bara yo li antara wulma. Yoro jan erete obi yalla doro abaye. Ne balmage korbashila. Oh Bachifou etenena. Itogoni jam. Ne tɔgɔ Adama Doumbia surnom Ojimula Baby. Ojimula Baby. Bon, abare ka di n ye mula ta. Déjà ne kun ye Oji ye quoi. Donc il sena ka panache ɲɔgɔn na ten tɔ. Voilà, n y'a mɛn. Awa ni ou bien. Ya. A kɛra ten de. A kɛra ten tɔ. Ouais. Sinon, à part ça. Non, je. Projet jumɛn? Bon. 100. An bɛ wagati min 100. 100 projet laban bannen no Panamakaw. Et puis Xep dɔ labɛnnen no déjà. Mais date ma fɔ bilali la quoi. Mais ne tɛ ka min faamu. I bɛ ka kuma Panama. Panama in kɔrɔ? Panama ye dugu wolo de o. Ouais, Panamakaw. Panama ye dugu. Donc aw bɛɛ ye Panamakaw de ye a dan no an bɛ ɲɔgɔn bolo. Bon, nin baara ninnu bɛɛ la pourquoi e arabe choisi? Bon, musique diyara n ye Sonamɛ de senfɛ yɛrɛ quoi, Sonamɛ. Depuis wagati jumɛn e bɛ arabe kɔnɔna na? 2018. Le 12 janvier 2018 ne ka son fɔlɔ bila la. Vraiment i ye arabe kanubaga ye f'i b'a datugu bɛɛ dɔn. Freestyle kunkuruni da ma an k'i voix lamɛn. An dɔ minɛ hôtel la, chinois hôtel la. N bɛ fɛ ka biyan jɔrɔ a ka sachet na nka si an taara moteur la hali n tɛ siran n kana bi ninnu ka jɔ la mɛ bereta dafalen jɔ la n wele ko da n jɔlen do ɲɔgɔnna ɲɛma i kelen tɛ ɲɔgɔnna caman wele ko ɲɛma kafiri fɛnɛ tɛ feere kɛ gɔsini ma a ye piri kɛ sachet. Cɛ? Gangsi. Ni arabe sugu jumɛn? Bon le bolon arabe de comme a we bolon live. Ni drill de wa ou bien trap ou bien jumɛn? Bon, Jersey de do. Jersey. Baasi tɛ bɔlɔngɔnɔ art mɔgɔw de don comme aw yɛrɛ b'a kalama an bɛ yala an bɛ talents ni tata k'u yira diɲɛ na parce que an yɛrɛ filɛ
on n'est pas trop connu, mais am se ka dɛmɛ min don u ye an b'o kɛ ka na u sigiyɔrɔw la ka n'u ɲininka u ka kokɛtaw la o ni ko minnu ka d'u ye aw minnu bɛ yen nɔ n'aw yɛrɛ b'a dɔn dɔnniyaw b'a la arapu ni fɛnw kɔnɔna la ni aw b'a dɔn aw bɛ se ka kobaw kɛ problème foyi t'a la an bɔlɔnkɔrɔ art anw nalen don aw de kama aw bɛ se k'an wele numéro min bɛ affiché ni dugumana la ne fa Oji Voilà. ou bien Oji Mula o kelen don e ka relation bɛ cogo di avec Abawin Bon. parce que vu qu'ale de ka di ye quoi N y'a essayé wagati tɛmɛnenw na ka gɛrɛ quoi. Ka gɛrɛ a la yɛrɛ mais a dabirilen don position dɔ la quoi. San kɔni n bɛ se k'a f'i ye même a tɛ n dɔn. Voilà. mais a ka di ye vraiment aw ka collaborer. Bon, a ka di n ye an ka collaborer. A b'a tɛmɛnen kɔfɛ Enfant Noir dun. Enfant Noir ye non mais enfant na trop mais enfant na trop nanina segati manu fɔlen don ni yɔrɔ la a ka talan bɛ cogo de ye bolo a ka genre kɛcogo ni fɛn ninnu e yɛrɛ bɛ ka mun ne faamu a la. Bon ne ɲɛ tɛ foyi la talan kɔ quoi a bɛ se bulo in na a bɛ ka min kɛ quoi. A bɛ se kosɛbɛ la dano quoi a dano san single b'i bolo mixtape ou bien album bɛ en cours ou bien minnu bilalen don déjà. Bon ne ye mixé bila 2021 o titre ye Let's Go voilà a bɛ jumɛn kan. bon a bilala Maliti de sanfɛ Maliti sanfɛ page jumɛn tɔgɔ fɛn ninnu ou bien. bon Oji Mula toujours Oji Mula officiel voilà kelen sisan ne bɛ fɛ ka min dɔn depuis e donna rap in kɔnɔna na vu que e bɛ baara wɛrɛ kɛ e difficulté jumɛn sɔrɔ a la i ye gɛlɛya min sɔrɔ a la o ni i ye nɔgɔya min sɔrɔ a la i bɛ se k'i da don a la dɔɔni k'o fɔ an ye. bon pera kɔni 18 ni san cɛ an ye gɛlɛyaw ye yɛrɛ de gɛlɛyaw yera quoi. mais a ka fisa sisan changement ma k'a la kosɛbɛ. bon san an bɛ ala tanu yɛrɛ parce que kɔrɔkɛ dɔ bon ale bɛ n publier ka caya quoi mɔgɔw bɛ ka ɲɛ sisan caman b'a dɔn ni bɛ ni baara in de kɛ quoi. mais page dɔ kan i tɔgɔ bɛ olu kan i bɛ son ni fɛn ninnu bila mun kan ou bien i bɛ to ka video minnu kɛ k'u bila. ouais n ka page bɛ yen. i n'a fɔ TikTok Facebook ninnu. voilà TikTok sanfɛ in yɛrɛ de Ibrahim Kamara ye fanga b'ale de la i m'a faamu wa bon n yɛrɛ ka page bɛ TikTok sanfɛ Oji Mula officiel i bɛ Panama ye n ka i m'a faamu wa profil kan. mais ne tɛ ka Panamakaw mankan mɛn ne tɛ ka foyi faamu est ce que olu bɛ ko in kɔnɔ kosɛbɛ bon est ce que Panamakaw tɛ k'e lamɛn de sinon n'u ka jinɛ wulila a ma nɔgɔn. ayi ne tɛ ka u santi yɛrɛ de. ne ba n'u ka jinɛ wulila a ma ye o de la ne ko i ma Panama. mais est ce que tɛ freestyle fitinin dɔrɔn kɛ ka fara o kan tuguni. wala k'u bila Bakari Kanɛti Dagari u bɛ ka fɔ ko n bɛ caman min aw Sigun 16 ligɛri u bɛ boli ka boli u bɛ taga min aw dɔgɔya Alimaɲi ba minɛ a bɛ ɲagami dabiri aw sɛnɛ ye Sunan Farda n'i ma suguri dun i bɛ daraka e ma balo na ko bɛ simana ɲuman na jɔn ye se patero tiɲɛ fɔ jɔn tɛ tegi dɔn ne ka manu bɛ pari ni fegi wɔ an bɛ sigu de min an tɛ fegi dɔn kɛlɛ la e ni ne kale i ba la ni bɛ se ka n ta murun bese tɛ fiyɛ baara kelen dɔrɔn kɛr'u ka ɲɛma an bɛ k'u dabali ban pardon madame Kirda Oji ye kelen min Oji ye kelen da se anw ma ba mɛn dɔw. mais est ce que ne yɛrɛ tɛ don rap la parce que e bɛ ka kɛ cogo min a bɛ ka ne don dɛ. ne y'i to ɲininkali la. ok problème t'a la mais e ka conseil ye jumɛn ye rap kɔnɔna la pour tes frères quoi parce que bɛɛ tɛ fɛn bɛɛ dɔn quoi a bɛ se ka kɛ e bɛ dɔ dɔn olu tɛ dɔn mais e bɛ se ka conseil ni mun d'u ma e ko. bon ne kɔni bolo Pera ja ye baara ye quoi a kɛra togo togo la i bɛ bulo in de kɛ quoi et puis MC a kɔnɔ ka dun quoi mais toujours i hakili to i yɛrɛ la i ka baara in kɛ quoi a dan don. e ka kumakan laban k'o fɔ bulon kɔnɔ art mɔgɔw ɲɛna u n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna Yeli Vision. faut trop a ka ye yan bi yɛrɛ a diyara Panamakaw ye quoi. Diyara anw fɛnɛ. donc foli belebeleba ye aw yɛrɛ ta ye quoi bon
me lamɛnba bɛɛ fo et puis bɛɛ k'i abonné ninnu ka compte la quoi. Donc i bɛ oji sɔrɔ i b'a bɛɛ sɔrɔ n'i mago bɛ pera duman na ye Panama dugu kɔnɔ wari mugu ni gedoro bɔrɔ kɔnɔ à cause de Magenzi an ye ɲɔgɔn ye k'an bɛna fisa di o kɔfɛ fit ko kuma k'an bɛ taa studio la bi duman kan oji ma tanbɛrɛ di ne ka Panama gɛngu ko confiance Bamako caravane n'i sera cité la kɔgili ci dɛlɛnga de b'i kɔgili ci a b'a dɛlɛnga Bolongɔrɔ ar mɔgɔw de kun don ka na aw lajɛ vraiment talent a bɛ yen nɔ an bɛ Ala deli yarabi Ala ka hɛrɛ caman bɔ nin kɔfɛ hakilina bɛ fɛn o fɛn la Ala ka nɔgɔya ye a kɔni a diyara anw yɛrɛ kɔni ye fɛnɛ ciao ni ce a diyara bɛɛ ye